الحمد لله رب العالمين أمرنا باتباع رسوله ومعرفة الهدى بدليله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فاعبدوه واشكروا له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى واتقوا الله ورسوله لعلكم ترحمون. أنبياء الله تنو دام فين بلا مبغى على أني دام فين بمربغى أيانيا مريا kanka tugu aka ciden ko an kanka kanda sira doni ciden ka delilai fana an be shari'a masite min ni bato ciyala makaka ni ala kelen pewte je nyogonte alala ay ala kelen pew bato akala barikada ambe sharia Muhammad wala ka jondo wala ka ciden do kisini nema baka anaka dunkewo anaka shego ani mogo donna u kasirala ala ku kisi min kacha kosobe no temina ka boy hada maddo aye sirala nye masamin korota lendo akatugo ala ko ka ala bato akatugo ciden ko ka ciden ka tasira mina o be ke sababu ye a be nema sɔrɔ hadamadenw ko damadɔ be an ko o dɔn ko damadɔ be mɔgɔ kelen kelen ko o dɔn u ka k'i dusukun kɔnɔ i ka baara kɛ n'o ye o fɔlɔ ye mun ye hadamaden kelen kelen k'a dɔn k'i da kun kana nin diɲɛ kɔnɔ ya o ye bato de idara kana jiya kono ya bato doronde kama wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu minhum an yut'imuni inna allaha huwa rajaa'u quwwatil matin ala qalema jinnani hadamaden da foy kama fo bato jinnani hadamaden da kunye kana jiya kono kawnya mariya aka ala de bato ala ko ale ma garjage ñini aw fe ama ñini aw fe fana ko aka ale ala la dumuni ale ara de garjage masay nabe be garjage ala de fanga masay ale de fanga masay min ka fanga ka giri ni ñe folo e mogo kelen kelen idaku o dode ko idanna kana jiya kono kinya maria ka baton doronde ke kala ke kelenye fulana mogo kelen kelen ka do ko bato min fulen ni nye bato in tese ka minaye abada fo sarti fula ka dafa ka bato la bato tese ka fo ko bato bara tese ka fo ko ni nye bara nyuma ye ko ala bi sarala illa bi saratayn asasiyayn fo sarti fula minu nye sipasima ni lesriye wasarati fula dola kilenye munye al-iqlasu lillahi ikabaraka kalasi ala kelempe we kana barake jinya nafa kama kanika bara uke tanunu nyini kama kanika bara uke togo nyini kama kanika bara uke ko akaye ube akame baraka ke ala kama barai mo kelen kanindo sarati fula debe bara minale sarati fulari folo de al-ikhlasu lillahi wadda lay munye ala ko faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada ala ko mu'min ni be ni ala ka kumbe nyogonya jigi qiyama bara nyuma kede bara min ni te foy farane ala ka barala ni nye sarati folo شرط فلنا المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم
ika baraka be ciden batolima mana ala sunna ika baraka ke sunna ka ni bara nyuma ke akala sira alaye ni bara make ciden ka tuguli kama bara make ciden ka sunna ka bara fubi bolo ala makotola de o bara yala basagi mallagara de ala taminiye o delay munye ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mugo ni bara ni mugo yefen kurado ni dina la nemi nya mariala ika bara be sagi mallagara na cogo dola ni mugo ye bara ke ni dina la ne kanya mariata ka ika bara be sagi mallagara de ودياتو فديل بن إياد آية كلا ليبلوكم أيكم أحسن أملا قال أسوابه وأقلصه قالوا يا أبا علي وما أسوابه وما أقلصه قال إذا كان الأمل خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا وصوابا وخالص أن يكون الأمل وخالص ما كان لله وصواب ما كان على سنة فديل بن ياد آية كلا سورة الملك كنو ko ala de masay naye sayani nyanama yadda puru kawla jarabi mo min ka barakani udel bun yadi ko barani may jumay ako bara khalasile ani bara sawabama uko alifa bara khalasile bara sawabama e juman fanay akoni bara khalasila alaye amake sawabaye ala tamina ni bara kera sawabaye ama khalasi ala tamina ho aka khalasi kake sawabade ako khalasi munye baraka ke alai baraka ke alai ako sawabai munye baraka ke ciren ka sunnaka awon balinu mugo kelen kele kan nindu kan ni siridu sukun kono ika danninna ko ni bara barake alai ni lagara bara rebe baraji nyini ni sarati fulama nyogon sorala bara fubi bolala makositala sarati lagara baraka qalasi alaye akabe ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam sabana muhabbatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo kelen kele kado ko ciden kanu dina dode do wajibi dede do wodi ato shaykhul islam buntemi ako muhabbatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awjabil wajibati min awjabi wajibati din ako ciden kanu nin dina ka wajibi dode ciden ko la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wa malihi wan nasi ajma'in ciden ko dola kelente siga ke mu'mini dafale nya bara foy kanne kanu kateme yere kunka ikin kanu kateme donka ikin kanu kateme bange bawka ikin kanu kateme ikan na folo ka ikin kanu kateme jiya mo beka ciden kanu yeni islamiya wajibi dina wajibi dode me ciden kanu ye munye kata fendo ka dina kono min talawa ciden kanu toyo o bena aya la nyefe ali hasan basari ko dono la ko downa na ciden ma ko ambe alafe ambe fe alaye aya do jigi ko ketta manse mogo min be ciden kanu o ta manse o aya de mogo min be ala kanu o ta manse aya de قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني أفو ينابي على فيتو نتشيدنكو كافون بي على في أتامان شيري كتو تشيدنكو كافون بي تشيدن في أتامان شيري كتو أكوري وما تاكم رسول فغجو وما نهاكم أن فانتهو تشيدن يمين دي أو مدينة لا يامنا كبارك ناي أكاب بالكوا أياب بالكوا كمين تو يأيوتوي ودي تشيدن كانوي me ciden kanu te ciatiri boni kulo yede kata fendo aka dina kono min tala ciden kanu toye ni sabana nani na ta'atuhu sallallahu alaihi wasallam mo kelen kele kado a wajibilen bi ka siri dusukun kono ka barake nay
katugu ciden ko tuguli kake ciden de ko sallallahu alaihi wasallam وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم خيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبين ألاكو ضلالا مبين ألاكو أكو أمانك مؤمن تشماي أمانك مؤمن مسماي ni ala na ciden ye komin fote ye komin latige ka komin kiri konin ko in ka fote uba ka tete mo shikani inni sugantiya do ola atebbe mu'mini cemaye atebbe mu'mini musomaye ni ala na ka ciden ye komin tige kabila chogomi mo shikani ka hakilina do ka sugantiya do ola ni mo ye ala soso ye ciden soso ifili la filimi bangalen do de suwata mɔgɔ si ye nin dina kɔnɔ ko bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i ta kɛ ko bɛɛ ni faamu faamu tɛ mɔgɔ si bolo nin dina kɔnɔ fo i ka tugala n'a ka ciden de ko i ye mumini ye cɛ ye muso ye a tɛ daga mɔgɔ si ye ni ciden ye min fɔ cogo min a y'a kiri cogo min ala ye min kɛ cogo min e k'i ka hakilina don o la o tɛ bɛɛ ye i bɛ to ala ta kɔfɛ dɛ i bɛ to ciden ta kɔfɛ dɛ آية وركنا لكم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم alakum mogo ku yere kolosi de mogo munun be ciden fonko nyogonya aka kuma fota wula aka keta wula ala ku tigu ku yere kolosi de fitina kanu tu soro dienya na maya kono ya ube la jaba kana tu soro qiyama kene kala jaba min dimilendo shawsal fawzani akonni fitina munye akonni aya kono mogo munun be ciden soso kaka sunna soso ala ye kankari da ya ko baga ko janga kata chuguya fula bu tigu nyede janga kata fulo bu soro jinya kono fula na bu soro lagara jinya ta ko fitina akonni fitina ako asugu kachade jinya fitina bebe doni fitina kono ki dusukun finye ni tese ka chinyaye itese ka sawabaye itese ka kanda siraye obe fitina yin kono ni mogo ciden soso ala be se ki dusukun finyete etese ka kanda etese ka chinyaye fitina indoye munyala be se ka balawula sima ika fari kolola ala be se ka balawula sima ika nafolowula ala be se ka balawula se awma jamana kono nyogon faga ni fitina ni balawu komi jinya be chogo mi sisa ciden soso li dronde bake wadi ato sheikhul islam ibn taymiya ko wa kullu sharri fil alam وبلاء وفتنة وقهة وتسلط العدو سببه مغالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى خير الله ودعت شيخ الإسلام ابن تيمية أكو فيوا كو جوجو بجيا كونو فتنة بجيا كونو بلاو بجيا كونو سندي دس بجيا كونو ka jugu la su ko bila silamaw ma o min be jiya kono ani nunu na nyogonaw akwa sababu te foye ni ci den sosolite ani mogo be nyogon wele minna kata ala tana bato minna de o de balaw be jiya kono bal mo haranka jamana be fitina ni corona fili kono foyte ni ci den sosolite awa hera be jiya kono ni hera ye abe jamana kono ni hera ye abe jiya kono sababuhu itibar rasulillah sallallahu alaihi wasallam asababu ye ciden batolide hera be jiya kono sababu ye ciden batolide me nya be fitina ni balawuni janga kata ne jamana kono jiya kono abe ciden sosoli mogo ye ciden ka tasira munun bilade ka kanya mar kam munun bilade nute tuga kore wode balawu be mogo ambe ala delala kanke mogo nambe tugu ciden ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum li sa'il muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد
قال صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من يابى يا رسول الله قال من أتاني دخل الجنة ومن أساني فقد أبى شيده كسني نما بكا كو حديث سهلن كنا كو عليك منتم ببدو الجنة كنو فني مغمين بنا ko cide mogo jumande bari janna doni fanama ciden ko ni mogo tuguranne ko ibe do ari janna mais ni mogo yenne soso e yere de bannari janna doni ma ni ba ke ka ciden ka kuma fonko nyonya doro ka tasira fonko nyonya doro abe komi ede bannai ka do ari janna te sika soru ni ciden ka tasira te koy ari janna te sika soru ni ciden ka sunnate sallallahu alaihi wasallam تركت فيكم شيئين لن تدلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي كيدن كن يفهم فلا توبلو أتفل أبدا تنك نايو فهم فلمنا على كتاب وننك سنة مغو ما كيدن كسنة كتباكو حلقي من يسر جيان ni halakin min yisru qabrula ni halakin min yisru qiyama ire da yaki yirela hera jina hera kaburu hera qiyama hera abebe ciden tugunyo gonya dela jina balawu kaburu fitina lagara la jaba abebe ciden sosoli dela ala kan kisi kantanga balmo ciden kam ewa tugunyo gonya ko damado bo nofe folo ta'atullah ni mogo tugura ciden ko itugura alako man yuti rasula faqad ata Allah akoni mogo tugura ciden ko itugura alako ciden tugunyonya ala tugunyonya de mogo ciden soso fana imam mogo wore soso ima fe wore soso koy iye alhade soso ni nye foloye fulanna tatuhu min arkanil iman ciden ka tugunyonya ne ciden batoli limaniya ka jonsen do de do قال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم إلى آخر الآية ألكم محمد كلمني تيجي على يكم من تو مغو تسكا كمؤمني أبدا فنو ينيغون سوسو منا وكان كيري تيجي إدلا ني كيري من تيجي كابيلا يرومي وبيكا جينو يه دسكون كنا كورو وكنا دمي أكانو تورو وكو يري كولو كاكفنا donc ciden batoli limaniya jonsen do de do tatuhu sababu fi hidayati ciden ka batoli sababu de do nabe mo kanda alako ko anakono ittabi'uhu la'allakum tahtadun akwaye tugu ciden ko na tugura ciden ko abe kanda ciden tugu nyonya kanda sababu de ni mo min ba fe ka kanda tugu ciden ko tatuhu sababu fi rahmatillah ciden tugu nyogonyali sababu de do na ben nemal lashe hadama demma qala ta'ala wa ati'u allaha wa rasula la'allakum turhamun akwaye tugu alako akatugu ciden ko obeke sababu ye aben nema soro tatuhu sababu fi mahabbatillahi ta'ala lil abudi ciden ka batoli ye sababu de ni ala ba ka jon kanu ciden ka batoli be ke sababu ni ala bi kanu qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ala ko ciden ma fuye ni mogo min be ne ala fe ni mogo min be e ciden fe akatugu ko doro ni mogo min tugura e ciden ko ni ala yere de bo kanu sisa ba tigi ka junubu yafa bali mo ciden ka sunna batoli ani ciden ka batoli abeke sababu de ala bi kanu tatuhu sababu fi maghfirati junub ciden ka batoli sababu de ni abeke sababu hada maden ka junube yafa iye qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum afuye koni mogo min benne ala fe akatugu e ciden ko ni ala ba kanu mba ka junubu yafaye ciden batoli be ke sababu ka junubu be yafade
طاعته سبب في فوز ودخول الجنة شيدم بطولية سبب ده ني هذا مدين بني يرو بصر على في يبدو الجنة كنو ومن يطع الله ورسوله يدخله الجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ala ko ni mogo min tugura ala ko itugura ciden ko ala bido arjanna kono ko nani be boli arjanna min ka sankanco no ka yiru koro ne ala bido arjanna kono ewa ode ye saraye ode ni yoro min kappo ko sobe ciden batoli avec sababu kido arjanna kono ibe ni yoro basoro lagara ta'atuhu sababun تجمع المطيع مع النبيين والصديقين والشهداء تشيدم باتولي ابيك سببو دي ني مغو تغرا تشيدم كو وبيك سببو ي ارجنا كونو كي فر النبي نيموكا اني تشيتيغو اني شيديسون اني مغو نيمو قال تعالى ومن يطيع الله ورسوله فاولئك ما الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا alako ni mogo tugura alako itugura ciden ko ebe fara mogo kala garar janna kono ala yen nema ke mogo mununka mogo juma nabi nyimo ciya tigu shedi sun mogo nyuma ebe fara wulude kar janna kono ni mogo min ka je nyogo kera nunu dar janna kono iye je nyogo nyuma usoro awa ciden batoli be nunu la si hadama dem mambalimo wallahi ni hada madawun tun tugura cidon ko ambe lafiya nyini ambe mafantiya nyini ambe dun kafa nyini ambe sécurité nyini ambe hakli sigi nyini jiya kono kaburu kono lagara antum basoro Allah jeke ni donna kaburu kono nyini kali munun be kila nyini kali juman be kila abe nyini kali saba kono maja taqulu fi haja rajuli ibe nyinin ka ciden de la nyinin kali sababu mi ke la kaburu kono folo ye alaye fulanna ka dina sabanna cide mo site nyinin ka tariqa la ite nyinin ka mabala ite nyinin ka sheikhu la ite nyinin ka jamana la ite nyinin ka ma folo la ibe nyinin ka ciden de la ni eno bato mado kaburu kono iyere halaki qiyama kene kan nan jora qiyama kene ka ala bafure yawma yunal wa yawma yunadihim fa yaqulu ma jaa jabutumul mursalina ala be wele qiyama keneka abaku nye cide munun ciyauma ayu jabi munna nye cide munun ciyauma ayu cide mun jabi munna ite nyinin kai fala woro la ite nyinin kai moke wala ite nyinin kan mabala ite nyinin ka shegula ibe nyinin ka cide ndela nye cide minci auma ayen ka cide nyalla shauma aya jabi munna na ya soro ema tuga kodu ibe jabu jumandi balman ni janya na maya kunanka hakili soro koy anka tugu ciden ko de anni sebo bora nyogon koroni yorola sebo fule ulutu nye mogo ye ni ciden nyu nyamariya dorobe ciden ka nyamare kan fora dorobe teleya kake kubila yele mali fule ciden tale madina ye kalo wolon fula nyogona kalo woro abe salli katabatul maqdisima tumani ala ya qibla yirma ko aka nyeshi alikabama o kera la gasarade cedo sallida ciden no fe wiyu nyeshi alikabama awuli la tara kubba fajru wakati ayasro ulu bake ka salli me nyeshi le be baitul maqdisma kibariyatu mashe uluma ko qibla yelemana ko to salli na ya fu ako hari be be nyeshi baitul maqdisma ne la gasara salli kunu kafara ciden ka nyeshi alikaba qibla yelemana sai ban ma fu an kan ni salli da fare uyele mana kuto salli nde kono uyele mana kabo baitul maqdis dima ibrito kunyeshe alikabama muso tumbe yuro mi cew taray cew tumbe yuro mi muso taray salli kelen kono anana bi dauda kono ummu salimata ako ewa nyinye madinan kaw kam muso ko tuma mi ala aya ya jigna يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك والنساء المؤمنين حجاب آية أقول من وجهنا يرونين كلمة درو قل أنشارو كمسو قل علي يمشري كنو بيتا فيني بيتا رفيني فيمان ديرو كري كري كفالي كرو بيسو تراناي
كأن على أروسهن القربان من الشكينة ويلبسن أكسية سود وأكسية سود يلبسنها. أقول يرون كلا عليه مدينة كوم مسوية تشيدن كوفي سليلا بتارا في من دو كفر كل بسطرة نيو يا بكم غانغا دبو كونكولولا غانغا كونو فيما دو دبي أبكم دبو كونكولولا نا بتارا في ما دو أمبا عائشة فنا يودفو رحم الله النساء الأنصار على كو على كهنا على أنصار وكم مسوما تمام آيات جبنا ويضربون بغمرهم على جيوبهن تمام آيات جبنا سغغن مروتهن واغتمرن بها وكأنما على أروسهن القربان. أقول تمام آيات جبنا كل أنصار وكم مسوم كل يد ترى وكا ترورسو تيجي كوكا يريدو تيجي kuke hijabu ye kuyire sutura naye kana saliro la abe komi nuyu ya abe komi ganga fima debu kunkolo la tanka beteli yarara jona katika finir katika terrorisi tige katika iridon ta kake hijabu ye unana salli chiden ko fe misire lo yorunin kela abe komi ganga fina ma bi kunkolo la donc mbani mu dina yeninde dina inte awun chogo yede suni tile ala tabe fo suni tile chiden tabe fo segete filala an ko fana konninka an kan lafiya jiya kono konninka an kan lafiya kaburu kono konninka an kan lafiya wa qiyamah kenaka o be sega ke chogo de nambe jiyan lafiya fe ka kaburu lafiya kanu ka qiyamah lafiya kanu ambe tugu chiden de ko sallallahu alaihi wasallam ala kanke mogoye nambe kuma me ka tugu anyumam ko ewa hada madon ikateliyali kata chiden batolima jiyala abe degere minna o ikateliyali be o degere de ka hasilatu tigerila de ni ka hasilatu bilala jahannaba ka mogo be teme ka hasilatu ka etumbe jiya kono ni nu ye ala tafu nu ye chiden tafu ni be teliya ka ke ibe teliya siratuka minna ya soro chiden tabe fo ala tabe fo ebe suma akalila ibe suma ya siratuka har ni yankare saral la jabore fo tajri bihim amaluhum risalati yode fo akum mogo de kabara mogo siratuka be kabara de be boliniye siratuka ikala bato ne ka ciden bato tumbe degre mina jiya kane o teliya nyugona de be kiye siratuka ala kanke mogo min be teliya katugo ciden ko katugo ala ta ko ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.